kɛlɛ sababu de o sera a ko o t'a dɔn o ma min o ma bɔn don kelen mɔgɔw nana ka bin o kan k'aw ka dugu jeni k'aw ka ɲɔw jeni k'aw ka fɛngɛ so kokow k'a bɛɛ tigɛ tigɛ k'a bin o t'a dɔn balawu bɔra fan o fan min na ka na jigin u kan o t'a dɔn bi o t'a dɔn sini o ma min o ma bɔn o sababu de ka o se Bamakɔ yan o ka baganw tora la o ka ɲɔw tora la o ka sow jenina o ka fosi de ma bɔ yan ale yɛrɛ bɛ fili ala bi ne tɔgɔ ye Modibo Jalo ka bɔ Sayi bɛ kɛ masine sarigil de kɔnɔ don min na ne bɔra yan nɔ donsow de taara ka taa an ka yɔrɔ de serikili ka mɔgɔ dɔ minɛ ka taa n'u ye an ka mɔgɔ dɔ wulila ka t'u nɔfɛ alhamdulilayi u kɔni y'an ka mɔgɔ ninnu bila an ka mɔgɔ ninnu bilalen an sɔrɔla k'an fara ɲɔgɔn kan ka se k'an jɛnsɛn bɛɛ ta yɔrɔ la an ka bolofɛnko dɔw kɔni n'u ka bɔra mɛ caman b'a la k'a bɛ minɛ ninnu na fo ka taa se jiginɛ ɲɔ min bɛ jiginɛ ninnu kɔnɔ u nana bɛɛ bɔ ka taa n'a ye ne yɛrɛ min filɛ ne ka sigi n ka bagan foyi tɛ n bolo taara n'a bɛɛ ye Lamento me yiton ba ako o ka dugu la o y'a kɛlɛ ye o ko o ka bagan yɛrɛ tɛ se ka bɔ hali ni olu yɛrɛ bɔra olu fana bɛ minɛ ka kantigɛ o fana o ko o siranna o de ɲɛ o bolila ka siya a ko ale ni a ka denmisɛnw ani a ka musow k'olu de bɛ yan o ko cɛ na misi tun t'a bolo nka ko ba caman tun b'a bolo ko ba caman in bɛ tora o yɔrɔ la yen ko hali den kelen ma sɔrɔ a bolo ko a ma sɔrɔ ka bɔ ni fosi ye ni ale a ka denbaya a fana a siranna a ɲɛ b'a la don o don mɔgɔw bɛ faga don o don hali yanni yan cɛ hali yanni gidɔrɔn ta i tɛ se ka da sɔrɔ o fana wulila su fɛ ani a ka denbaya bɛɛ bolila ka sira ɲini ka sɔrɔ ka se Bamakɔ yan. Indam Amadou Diallo. Ka tɔgɔ ye Amadou Diallo k'ale bɔra Buguni a ka dugu de ye Buguni a wolodugu mɔ dugu mɛ ale bɔra yen bi ka na sigi yan a ko degun fɔlɔ yɛrɛ mun bɛ olu kan bi n'u bɛ se ka o ma ka se mɔgɔw ye k'ale balima ninnu bɔra ka na ale sɛgɛrɛ yan donc olu ma se ka sigiyɔrɔ foyi di olu ma fo ɲama in sanfɛla de u nana u lozerew de sanfɛ u sigilen b'o de kan hali sisan a ko ale bɛ ala fɔ k'a barikada ko baloko in kɔnɔna na ko ne mun bɛ ka kuma ne ye ko ne wulila ka n jɔ tuma min na ne fana ne ni n balimaw an sera ka fɛn fɔlɔ mun kɛ k'u dɛmɛ o ye sange de ye pour que denmisɛnninw ni musokɔnɔmaw b'u la ni banabagatɔw ani balo kuna sini an tun sera ka malo bɔrɛ 100 sɔrɔ ka na d'u ma n'o tɛ gouvernement ta ye tɛ tɔnba o y'an ka tunkarankew de olu n'u ɲɔgɔnnaw de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ne ka makasɛli kama k'u kɛ k'u dɛmɛ ne tɔgɔ de Madame So Ada Sall ne nana don fɔlɔ mun na komi bi y'a tile 15 de ne y'u ye cogoya mun na degun ye minɛ hami ye minɛ jɔrɔ ye minɛ ne yɛrɛ wulila de ka n ka tunkarankew magɛ k'a daminɛ n ka tunkarankew fɛn o fɛn ani an balimaw n b'a dɔn hinɛ bɛ minnu dusukun na minnu bɛ jamana kɔfɛ ne n'olu ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in fana sɔrɔla an balimakɛ dɔ de nɔfɛ Yɔrɔ Pulo ba ale ye Sénégalien de nka sigilen don Amérique donc ne nana ne y'u ye cogo min na ne sera ka dɔn ta k'a yira a la donc depuis don min na ne y'o yira a la fo ka n'a bila bi la alhamdulilayi a ma se k'a bɛɛ kɛ dɛ mais a sera ka wuli a ye fɛn kɛ an wulila an sera ka fɛn fɔlɔ mun kɛ o ye ka sange ɲini sange bɛ taga sangeden 60 ani dɔɔni an sera k'a d'u ma k'a di denmisɛnninw ma ani musow pour que u ka da kɔrɔ kuna sini an kɔrɔ an sera ka malo bɔrɛ fana 100 sɔrɔ k'a laɲini fana k'a ŋani hali n'a t'u bɛɛ bɔ kɔnɔ a bɛ se k'a bɛɛ ka tile 1 ou bien tile 2 dumuni labɔ k'a d'u ma ne ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye gouvernement ka wuli k'a jɔ ka se n ka dɛmɛ don an bɛɛ lajɛlen na